Biye araba ye November kalo tile 26 san 2024 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso mande la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ni wagati in na aw ka kunnafoni wagati selen filɛ an ka fintigilaka minnu donna an fɛ yan karido ni o ye GTA kamanjan ye an da bɛna don la fo ka taga se sana dugudenw bɔra ka taama min boloda an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na ani kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila. Karido November kalo tile 27 san 2024 an ka fintigilaka minnu y'an dɛmɛ ka Kidali minɛ ni o ye GTA kamanjan ye olu donna an fɛ yan Bamakɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Katikaw fɛ Katikaw bɔra ka u bisimila cogo ɲuman na u somɔgɔw caman bɔra ka u kunbɛn dɔw nisɔndiyalen kun don nka dɔw kɔni ma u denw ye olu ma se ka nisɔndiyaba kɛ i n'a fɔ tɔw y'a kɛ cogoya min na u bisimila Kati place d'armes na colonel major Mamadou S Kone fɛ ni ale ye 3e région militaire commandant ye colonel major Mamadou S Kone ye an ka nin cɛden ninnu fo u ka wulikajɔ la bamanciwale kɛlɛli ma wa a ye u fo kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la ka kɛɲɛ ni u ka wulikajɔw ye a y'a jira ko November kalo tile 14 san 2024 ko na tɛ to maliden bɛɛ lajɛlen hakilina la sabula ko min ye maliden bɛɛ lajɛlen bɛ taa a taayɔrɔ la lakana kɔnɔna la wa an hakilila tigɛlen ka a dɔn ko fosi tɛna an sɔrɔ wa a y'a jira fana ko min ye jamanadenw ye ko u dalen bɛ an ka fintigilakaw la o kɔfɛ min ye GTA kamanjan chef de mission Lieutenant Ibrahim Fane ale y'a jira ko ale ni cɛden minnu ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fintigilakaw don minnu maralen don wa ko maaw fana kun don minnu na bɛnnen don ka u ni di faso kama a y'a jira ko hali k'a sɔrɔ u ye gɛlɛyaw sɔrɔ u ka baara in kɔnɔna la ka u to terrain sanfɛ nka ko ale ka baaradenw ma sɔn ka segin kɔfɛ ko u ye u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka dan sigi bamanciwale tigilamɔgɔw ka waleya cɛjugu la ka ɲɛsin dugudenw ma a y'a jira ko olu y'u seko n'u damayira bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka bamanciwale caman minɛ ka u ka kɛlɛkɛminɛnw ka olu fana caman minɛ a ye tasibila kɛ a ka cɛden minnu bɛ yen ni olu tanyara ani fana a fana ye a ɲini Ala fɛ minnu joginen don ko Ala ka lafiya kɛ u ye a y'a jira fana maliden bɛɛ lajɛlen na ko min ye an ka ɲɛmaaw ye k'u hakili bɛ fasoden bɛɛ kelen-kelenna la wa a ye Katikaw fo kosɛbɛ u ka bɔli la ka u kunbɛn cogo ɲuman na a ye u fo o waleya la. Tɛnɛndo November kalo tile 25 san 2024 sana ni ale bɛ Masina marabolo la o dugudenw bɔra ka u ka dusuma kasa yira lakanabaliya ta fanfɛ ka kɛɲɛ ni u ka dugu 27 dugutigiw ka kumalasebaa ka fɔ la o y'a jira ko nin wagati in na ko a tɔ bɛ ka juguya de ka taa fɛ sabula ko min ye kalanso si de dayɛlɛnnen tɛ sana dugu si kɔnɔna la wa a y'a jira ko kalanso si dayɛlɛnnen tɛ sana dugu 27 kɔnɔna la o kɔfɛ min ye u ka dugutigi ye o y'a jira ko sana dugu maa caman de bɔra sana kɔnɔna la ka taa sayi yaasa ka taga u yɛrɛ ni lakana o yɔrɔ la o kɔfɛ min ye u ka société civile o ɲɛmaa ye Abdoulaye Gendo o ye kuma ta o y'a jira ko nin ye a siɲɛ 4nan de ye ko dugudenw ka bɔ ka u ka dusuma kasa yira lakanabaliya ta fanfɛ ani ka welewelemada kɛ an ka ɲɛmaaw yɔrɔ yaasa u bɛ se ka lakana sɔrɔ cogoya min na o y'a jira ko min ye sana dugu bɛɛ lajɛlen bɛ bamanciwale tigilamɔgɔw ka jɔnya juru de kɔnɔna la ani a y'a jira fana ko min ye dugudenw ye ko dumuni tɛ u bolo fura tɛ u bolo a y'a jira ko min ye dugudenw ye dumuni t'u bolo fura t'u bolo nafɛn tɛ u bolo wa ko hali jamana ka cakɛda min tun bɛ u ka dugu la ko o cakɛdaw bɛɛ lajɛlen datuguna ka sababuya kɛ lakanabaliya ye o kɔfɛ a y'a jira ko olu b'a kɔrɔ dɔn olu ka sa ni k'a fɔ ko u bɛ bɛnkan sɛbɛn kɛ ni bamanciwale tigilamɔgɔw ye o kɔfɛ u ka kafo ɲɛma Buware Fanta Kulibali o fana y'a jira ko dugudenw tɔɔrɔla kosɛbɛ nin waleya in na ko donsow bɛ ka u seko kɛ nka k'u mago bɛ an ka ɲɛmaaw ka dɛmɛ de la yaasa ka ni maa ninnu daga ka o ta ka bɔ u da la
o kɔfɛ u ka sifinnakaw ka ɲɛma Seyidu Tangara o fana y'a jira ko dugudenw bɛ nin degun ni nin tɔɔrɔ in kɔnɔ k'a bɛ san 1 ɲɔgɔnna bɔ hali k'a sɔrɔ ko u ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin an ka ɲɛmaw ma a kɛra commune région walima jamana yɛrɛ ɲɛmaw ye ko u ye welewelemada kɛ bɛɛ lajɛlen ma nka ko u mago bɛ dɛmɛ min na u ma se ka o sɔrɔ ko o hokumu de kɔnɔna la min ye Sana dugudenw ye ko u bɔra ka taama boloda yaasa ka welewelemada kɛ ko kura ka ɲɛsin an ka ɲɛmaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu kɔmanda Sevare San fo ka taga se minisiri min ni ale sigilen bɛ dumuniko ɲɛnabɔli ma ni o ye ministre commissaire à la sécurité alimentaire ye ko u ka dɛmɛ don u ma yaasa ni maa ninnu daga bɛ se ka ta ka bɔ u da la ani u bɛ se ka dumuni ni fura ani nafɛnw sɔrɔ cogoya min na u ka dugu kɔnɔna la o kɔfɛ u y'a jira fana ko kan min bɛ u fɛ yen Sana kɔnɔna la ko kɛlɛkɛminɛnw ka di u ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ lafasa cogoya min na ni maa ninnu nana binganni bɔli ta ka u sɛgɛrɛ wa ko min ye dumuni ko ta fanfɛla ye fɛnɛ k'u b'a ɲini an ka ɲɛmaw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa o ko o bɛ se ka teliya cogoya min na. Talatai ni ale kalanso kun datuguna kabini san 2012 ka kɛ ni lakanabaliya ye o dayɛlɛna jumadon novembre kalo tile 22 san 2024 nka kalanso in dayɛlɛna Ansongokaw de fɛ yen nɔ u bɛna baara daminɛ ni kilasi fɔlɔ ani kilasi filanan ye ni kalanso ɲɛma ni o ye kalanso in directeur ye ale y'a ɲini kalandenw somɔgɔw fɛ ko u ka fara u kan nin baara in na yaasa a ko a bɛ se ka kɛ cogoya min na sankɔrɔta ye. Kabinɛ Sila ni ale ɲanginen don ka sababuya kɛ ko a nɔ yera Bamanci walela min kɛra février kalo tile 18 san 2023 Kolokanikaw fɛ yen nɔ ni a bolila ka taa Faransi walima Allemagne ale ɲininen bɛ an ka kiiribulon tigilamɔgɔw ani diɲɛ kiiribulon tigilamɔgɔ ni o ye Cour pénale internationale fɛ wa u y'a jira fana ko u mago tɛ ale dɔrɔn na ko maa o maa de bɛ ni i nɔ bɛ Bamanci walela Mali jamana kɔnɔna la ko tɛgɛ na kɛ i la i ni ɲangini min ka kan yaasa ka o da i kan. Ka kɛɲɛ ni an ka fintigilakaw ka tagali ye Bajangara marabolo la Bajangara dugudenw bɔra ka an ka fintigilakaw kunbɛn kosɛbɛ ka u ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin u ka nali ma u ka maire ni o ye Abdulaye Kasonge ye o y'a jira ko dugudenw nisɔndiyalen don bi sabula min ye fintigilakaw ye u sɔnna ka na Bajangara marabolo la yaasa ka na olu ni u bolofɛnw lakana ka na Bamanci wale maa ninnu ka u daga ta ka bɔ u da la wa min ye dugudenw ye u y'a ɲini an ka ɲɛmaw fɛ ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa min ye Bamanci wale o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ Bamaliba kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajangara marabolo la ani u ka sira min bɛ ni o ye RN 15 ye ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa patrouille bɛ se ka caya o kan maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogoya min na jɛkulu min bɛ ni o ye association Gina Dogon Capital Pulaku fo ka taga se jɛkulu tɔw ma u ye olu fo u ka wulikajɔ la lakana sabatili la Bajangara marabolo la ani fana u ka wulikajɔ la yaasa maaw bɛ se cogoya min na ka sigi bɛn ani kelenya kɔnɔna la kɛlɛ o bɛ se ka ban cogoya min jamana kɔnɔ. Torokɔrɔbugu fintigilakaw ye tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 2 la minnu si san bɛ taa san 19 ani san 23 la baara in kɛra novembre kalo tile 10 ana a tile 11 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 3 wagati Dawudabugukaw fɛ yen u ye tɛgɛ kɛ maa 1 de la min ka baara bɛnnen bɛ ka bin maaw ka u bolofɛnw daraki ka bɔ u bolo ka a to moto sanfɛ a y'a ɲini ko a bɛ boli nka Ala ni an ka fintigilakaw ka wulikajɔ sababu la u sera ka tɛgɛ kɛ a la u kɛlen ka a minɛ u taara bɔ marifa dɔ kan a bolo min bɛ dilan bolo la u taara ni a ye u dagayɔrɔ la yaasa ka ɲininkaliw boloda u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la a ye a tɔ kelen dɔ kofɔ u sera ka tɛgɛ kɛ o fɛnɛ na ni wagati in na ni maa 2 bɛ an ka fintigilakaw ka bolo kan u ni ɲangini min ka kan u bɛ ka o da u kan. An ka jamanakuntigi General d'armée Asimi Goïta ale ye lampadaire 1430 di an ka mairie district ma Bamakɔ kɔnɔna la ni lampadaire ninnu
bena kɛ yɔrɔ min na o de ye Bamakɔ Senu ka tɛmɛ Kalabankura fo ka taga se Pont Martyr ani aéroport international Bamakɔ ka tɛmɛ Senu fɛ ani Tour d'Afrique ni poto nunu bena kɛ o yɔrɔ nunu bɛɛ lajɛlen na. Ni poto min dira o bena tila cogoya min na o dɔ de ye nin ye 630 o bena kɛ Pont Fad ka taa bila aéroport la. Ni lampadaire minnu dilen filɛ a jirala ko u fanga bɛ kilowati 800 na wa ko nu u fara u bɛ se ka heure 6 fo ka taga se heure 7 kɛ. Ni u bɛna mɛnɛ heure minnu na o de ye a bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ko a bɛ sa a yɛrɛ ma nɛgɛ kanɲɛ 6 wagati fana na. Bala Tarawele ni ale ye délégation spéciale ɲɛmaa ye mairie du district kɔnɔ. Ale y'a jira ko nin poto minnu dilen filɛ nin ko nin na kɛ sababu ye ka jamanadenw lakana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni u n'u ka bolimafɛnw bɔra. Sabula ko sira min bɛ yen ni lumière tɛ a la ko o b'a jira ko jamanadenw lakanalen tɛ. Sabula Banbanci wale tigilamɔgɔw bɛ se ka bingani wale ta ka ɲɛsin u ma. Agib Dambele ni ale ye conseiller spécial ye ale de ye an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ni lampadaire ninnu di an ka mairie du district ma. A kɛnɛ kan fana min ye EDM ɲɛmaa ye ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan. Agib Dambele a y'a ɲini an jamanadenw fɛ ko an bɛɛ lajɛlen ka an sen da an ka jamanakuntigi Asimi Goyita sennanɔ la yaasa min ye yelen o bɛ se ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. O b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na a jirala ko min ye Ukraine kɛlɛkɛcɛw ye ko u ye mugujugu fili ni dugudenw ka bus dɔ ma. A kɛra sababu ye ni duguden ma 4 o nin tora a la ma 7 olu jokina. O hokumu de kɔnɔna la Rusi jamana ɲɛmaaw bɔra k'a jira tarata don ko u fana na mugujugu fili Ukraine dugu ma yaasa olu ka maa minnu nin tora a la ani u ka maa minnu jokina ka se ka u fana ta sara. N'an bɔra an bɛ taa Senegal jamana ɲɛmaaw y'a jira ko maa o maa bɛ n'i b'a fɛ ka taa Senegal k'i k'i jija min ye carte d'identité biométrique walima passeport o ka sɔrɔ i bolo ko ni carte ni n'a kɛra maa o maa bolo ka bɔ Mali jamana kɔnɔna la ka taa Senegal k'i k'a bila i kunna ko i tɛna se ka don Senegal wa ko u bɛna i la segin. Min ye Mohamed Lamine Bané ni ale ye chargé des affaires sociales ye Conseil des Maliens de l'extérieur la ale y'a jira ko ni waleya in tɛ ɲɛsin Mali dɔrɔn ma nka k'a ɲɛsinen bɛ diɲɛma de ma ko a ɲɛsinen bɛ diɲɛma de ma ko maa o maa bɛ yen n'i b'a fɛ ka don ni wagati ninnu kɔnɔna la Senegal ko fo k'a sɔrɔ min ye carte d'identité biométrique walima passeport o ka sɔrɔ i bolo. O kɔfɛ min ye an ka compagnie de transport ye olu fana y'a jira ko ni waleya in na kɛ waleya ye min na gɛlɛya olu ma kosɛbɛ. Sabula min ye olu ka voyage kɛlaw ye ko carte d'identité biométrique tɛ a bɛɛ bolo wa min ye passeport fana ye ko a tɛ a bɛɛ bolo. K'u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ ko u ni Senegal jamana ɲɛmaaw ka fɔ ka bɛn kɛ yaasa u ka maaw bɛ se ka voyage ni carte ni n'a ye cogoya min na yanni u k'u ka carte d'identité biométrique walima u ka passeport sɔrɔ u bolo la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an b'a fɔ k'Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma Ala ka lakana sabati an ka ban Maliba kɔnɔ n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.